An balimaw ani ɲankuma bi kibaru b'an bolo kala s'aw ma o de ye ko an ka jamana fanga sinamatɔ minnu bɛ olu ni u nɔfɛmɔgɔw kɔni tun kan ka ayiwa ɲɔgɔn dalajɛba dɔ kɔni kɛ juma tɛmɛnen novembre kalo tile 16 bourse du travail da la ni o bɛ Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ ayiwa an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko o ɲɔgɔn yeba in kɔni a ma se ka kɛ ka d'a kan kɔni min yɛrɛ ye an ka finitigiw ye olu kɔni taara yɔrɔ kɔni bɛɛ lakori kabini waati janjan ni ayiwa ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ tun waati cɛ ayiwa yira la k'a fɔ kɔni ko waati min yɛrɛ la a fɔra jama kɔni tun bɔra k'a fɔ kɔni k'u bɛ na ayiwa fanga sinamatɔn kɔni ka wele lamɛn ayiwa an ka finitigiw kɔni ye gazi ci ayiwa mɔgɔw kɔni na ayiwa o kɔni senfɛ kibaru minnu kɔni sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye maa 2 ye ayiwa an ka finitigiw kɔni ye olu minɛ ka olu kɔni datugu an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa min yɛrɛ ye mɔgɔw ye a yira la k'a fɔ kɔni ko dɔw kɔni joginna ayiwa joginnenw na kɔni min yɛrɛ ye fanga sinamatɔn ka député kelen ni o y'u ka lasigiden ye an ka wasabulonba la ayiwa o kɔni dɔw kɔni o fana joginna an bɛ yɔrɔ min na sisan ale yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso la ayiwa min yɛrɛ ye fanga sinamatɔn olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin wale in kɔni ye wale min tɛ bɛn jamana kɔnɔ ni jamana min ye bɛɛ fanga jamana ye ayiwa ko olu fana tɛna jɛn ni nin ye cogo si la ko ka d'a kan olu ye u nɔfɛmaw wele ka se ka u kɔni hakilinata dɔrɔn de kɔni fɔ u ye ayiwa min yɛrɛ ye ayiwa ni ɲɔgɔn ye kɔni an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye Bamakɔ gouverneur ye ale kɔni tun ma ayiwa yamaruya di an ka fanga sinamatɔn kɔni ma u ka ɲɔgɔn ye kɔni kɛ ayiwa tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ayiwa min yɛrɛ ye ayiwa maajuguba dɔ ye o minɛna an ka jamana kɔnɔ ayiwa polisiso commissariat du 6e arrondissement kɔni fɛ a yira la k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen yɛrɛ ye maa ye min bɛ jɛkulu dɔ kɔni na minnu ka baara bɛnnen don ka taa bin ayiwa mɔgɔw kan ni k'u bolofɛnw minɛ u la ayiwa yira la k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko waati min na ni maa kɔfɔlen kɔni bɛ minɛ ayiwa Korofina sudi la ni a yɛrɛ minɛna ayiwa novembre kalo tile 9 de a yira la k'a fɔ kɔni ko warimugu min tun bɛ a bolo saki dɔ kɔni na o tun bɛ tali kɛ fo ayiwa miliyɔn 33 kɔni na ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a yira la k'a fɔ kɔni ko ni maa kɔfɔlen a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko ale ye ayiwa binganikɛla de wa k'ale kelen kɔni tɛ baara kɛ ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko bingani wale caman kɔni kɛra ayiwa commune 1 ani ni commune 2 la Bamakɔ yan nɔ o bɛɛ ye olu yɛrɛ de nɔ ye ayiwa polisiw kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko n'i ye nin yɛrɛ ka nin n'a nɔfɛmaw yɛrɛ ka tiɲɛni kɔni jateminɛ min ye miliyɔn 100 ani kɔ caman ye u y'o kɔni suɲɛ mɔgɔw kɔni bolo ani baarakɛyɔrɔ dɔw kɔni na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani caw tulo majɔ la